Niko munun salo albi amtana karamo Koniba Jara ale fana an tun bɛ zantigila waati dɔ la an taara a ye juru ta ka jɔn sɛgɛrɛ o de ye ni avocat ba in ye avocat min ni a tɛ sɛgɛn a tɛ ɲina ale fana ko k'an danbe k'ale bɛ o kow de fɛ o avocat in Fofana Koniba Jara a ye juru ta ni k'ale sɛgɛrɛ avocat ya bɛ yen nka a ko danbe ale bɛ danbe de nɔfɛ o avocat Fofana ani Koniba Jara olu fana karila ɲɔgɔn na an ka jɛ an k'o fana filɛ ɲɔgɔn fɛ Muso TV ka jabara in sanfɛ aw ni ko Diplôme tu mana kɛ mɔgɔ ye a da la sabu ni farafin den se tɛ kuma la tugun avocat Fofana dugu tɛ yɛrɛ kɔni ma lamɛn
a zaramaba kisi kɛ kɔnɔ lamɛn kɔni ma lamɛn mun la zumadennin kisi kɛ kɔnɔ nka ŋunuŋunu da la ka sɔrɔ ka wan la a fɔ k'a fɔ fana mɔnibɔ kuma tɛ dɛ ne mana kuma dun sɔma ye o bɛɛ wele kɛ kɔnima ye fɔ ne tɛ denkɛ dusu ma dɔ ye ne mana kuma mɔgɔ ɲa sɔma ma i bɛ wele kɛ ne fɔ fana fɔ ni ma kɛ denkɛ ni dusu ma dɔ de nka denkɛ bɛɛ tɛ dimina fana fɔ fana namana muso y'a sɛgɛn jugu kun ye mun ye furuso sigi la i mana denkɛ min wolo namana tɛ u y'a fɔli ɲɛna k'o kana kɛ denkɛ tɔ ye bolo mɔgɔ ye a fɔ ka fɔ fana k'e ma wolo Bamakɔ e n'o kalan kɛ wagati min bɛɛ ni e ta fɔla a fɔlen fitinin ba ɲɛna k'a kana tigi dɔ ye kolela ɲɛ jugu ni ɲɛ ɲuman ko fantanden tɛ kɛla famaden fɔ ka di yan fɔ a fɔ fana kɔni ma lamɛn Wolangama nangama bete bidagori wolangama nangama bete irelon nyanda ngone na fani magulo ne mane gole la mage fonctionnaire ala fama wolola asmade avoka popona mɔgɔ ye ni mɔgɔ lɔn tɛ kelen ni e tun mana kɛ don dɔ de sɔn ne ma ne tɛ nin fɔ don dɔ si ye mɔgɔ la bi mana sogo kɛnɛ ye den ma diya ne a fɔ ka fɔ fana e tun mana kɛ moriden ye ne tɛ nin fɔ moriden si ye bi mana sɔrɔ ala dugu de tɔgɔ caman ba la i nɔfɛ min kɛra an fɔ fana an tɛ u y'a fɔlen ɲɛna ne y'a lɔ i tɛ don dɔ i tɛ suma ye nka ye sari y'a ɲɛlɔn kosɛbɛ kosɛbɛ a fɔ fana kɔni ma lamɛn mun k'i fɛ k'o diya ne fɔ fana mɔgɔ la saramaya la o ye hɔrɔnden tɔgɔ ma tere de fɔlɔ a fɔ ka fɔ fana e ɲɛ tɛ den wolomuso la muso ka jafara kɛrɛfɛla nin na dɛ nka muso bɛɛ la wolo tɛ kɛla tare de ɲɛ jugu ni ɲɛ ɲuman tare sɔrɔbaga man ca Sogo bila e tala la suma de ne se ɲɛna kɔnɔ mɛ ɲɛna kɔnɔ nin ba jiginɛ kɔnɔ den na sinankɔrɔ baba ŋɔnɛbala bɛna jeli fɔ ko bɛ ne kuma ɲa de nka kɔnɛba kɔnɔ mɛnɛ ŋɔnɛ fɔ kɔnɛman tɛ bɔbɔ kɔnɔ ye a bɔ ka fɔ fana kɔnɛman ne si sɔrɔ kɔnɔ ye a barika bonya caman bala ne ŋɔnɛ fɔ kɔnɛman tɛ ka ko ɲuman lɔn mali ye a fɔ ka fɔ fana a namana nɛmɛ hakili lajigi i buru ni kanu dɔ la an tɛ o y'a fɔlen ɲɔgɔn tulo ma jɔ jan na jan jigi tɛ jan fila di dɛ jan si bɔ na la barika ɲɛ wa mugan ko bonya o di ala ɲɛ o fana kɛ wililen sɛsɛ kɔnɔ lɔn dɔ la k'i ya bolo kɛ mabile ta ka manden sɛgɛrɛ o kɛlen ne kɔnɔ nɔfɛ fana ma a namana kɔnɔ bɛ ne kɔnɔma la mɛ barika bonya la kɔnɔma ye donso sigilen fɔ fana i y'a fɔlen taara de kɔnɔma bolo la mɔgɔ tɛ kelen ni aw ka fɔ fana mɔgɔ tɛ kelen ni wɛ mɔlɔdugu ye dara mɔni kɔnɔ bi ne famala ye mɔgɔ tɛ kelen ni mɔgɔ tɛ kelen ni fɔ fana mɔgɔ ye ɲɔgɔn ye mɔgɔ mana sɔrɔ mɔni buru ma sigi mana sɔrɔ ala sɔrɔ dɔgɔya la mɔgɔ mana sɔrɔ dɔnkilidala mana sɔrɔ kuma dɔgɔya la mɔlɔnkɔ kɔnɔ ye dɔgɔya la
Tarangono gono ga kumala bobana moy aboga bobana moy nyoya barika jila benba sabu gono gono ga kumaye la jero de ndrilo aboga la jero moy ndrilo aboga bobana barege salamara gono gono ga kumala molo tukani nyala anyantula moy na nyolo Dalala ngwane ngono bile kumalaya konda kanona bobana bariga kanona kanona mo bana digala mo bobana lale borola bariga mama duganiga mama dokina karamba jara poinga ayandura moye dura agoga bobana moite keleme ngana bogoma ta moite keleme badole be moye nyama dugane nyala bogana moye babu dilo bogana babu dilo bogana moye an bɛ foli an ta nin bila ka taa mun ye karamɔgɔ Koniba Jara ye. Koniba Jara karamɔgɔ Yɔrɔ Sidibe ka kalanden don. An bɛ ŋana in fo ni ka waliɲuman dɔn k'a fɔ a ye ka dansɔgɔ kan ni ko hali bi minnu salo an bɛ taa n'a ye ka foli an ta nin bila ka taa an filɛli jɛkulu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma maa maa sigilen bɛ k'a lajɛ an b'aw fo ni ka waliɲuman dɔn k'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen k'aw ni ko aw dansɔgɔ. Mun ye karamɔgɔ Yɔrɔ Sidibe an bɛ ale fana wele ani donsokɛ in donso Cɛkɔrɔ Jakite Dajɛfaga Cɛkɔrɔ min n'a kalikan tɛ kɔrɔbɔ a ye fɔli o fɔli kɛ Yɔrɔ ye fɔli o fɔli kɛ gɔnifɔw ye fɔli o fɔli kɛ fo ni bonya ma taa s'a ma n'o bonya sera ma a bɛ don kungo kɔnɔ a bɛ taa sogo faga nka ale yɛrɛ ka fɛn fagata fɛn min ka d'a nin kun ye o ye fɛn jumɛn ye o de ye Dajɛ ye Dajɛ min n'a kan k'a faga Dajɛfaga Cɛkɔrɔ fo k'a tɔgɔ da ko Dajɛfaga Cɛkɔrɔ o Cɛkɔrɔ Jakite Yɔrɔ a n'a ye tali kɛ ɲɔgɔn na ni fɔli in fana kɛra Zantigila an bɛ foli an tan ka taa Zantigila ɲama ma ani Zantigila Sule an b'u fo ni k'u waliɲuman dɔn k'a f'u ye bɛɛ lajɛlen k'u dansɔgɔ ko ni ko Zantigila cɛ n'a muso denmisɛn ani maakɔrɔ bɛɛ lajɛlen an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen k'aw dansɔgɔ aw ni ko an ka lajɛ ko Yɔrɔ Sidibe ale ni Cɛkɔrɔ Jakite an ka jɛ k'a lajɛ fɔli in a kɛra Zantigila kɔnɔna la aw ni ko.
ni malai hai matu sansa magara maria hai matu ire guru maria kai matu makena do maria kai matu akwai ti fara maria kai matu ngame arune bura do chokore ya nege Bajunu de fara be tunu de fara be tunu no jemansia Chokora yendere bale tunu no fola majunu de fola jone esma gala manela la waturo pili bakura chi baka sumale lamne sigene lamne garate bangi Chokora de malo de bale kare bile chi la dia lo kare bile chi ka kullu Ay matu, bani bimla maria. Ay matu, ya pabule maria. Ay matu nunga mensando kolang maria chokore ya nigala. Gas gini ka samar maro. Chokore jagite. Sonda nega teto tula korora frena. Nanti mari ko damla kala. Ba ma fra ma jibi sengola. Ba chokore ali. Ya kola de mecha kala maro bilia ado kena. Apa ado kala ne bi bila apa ma fra la guyate. Kala de ko la guya ashi no ba ba ablo. O kele suni no re. Ngone na ulile ka ba ma to shi no ro yala. Bamba ye ba ju kura bamba te shi no wala. Chokora jagite. Mama su ko fena kadire. Aji sera ba mala da kurinya kire. Ai ma dulu nga ma sebare no ne. De brona dulu nga kire. Kala ni mari gini tu kali madunga belajar malam Maria kali madunga beramili Maria kali madunga mengandro tu Maria chokora ya nege chokora jagite pembe ulu ke bulu-bulunde fatabara fato shi dala bunda gela menina bolen sombole sungwa jibi woro baraba saka bala shi adenda idula menina bole ulu bra ulu da sula menina bolen Chokora nesu majuma gosigi barake mo kala murede jakuma tule o beina magan kalon kuma sete jakuma ye nyamuno moko Chokora le ina de kone chokora do so gro fe ba wele la mogoro kolo ne fe nyima tanga ma mogoro kolo ne barko no kolo ngya me bana kolo ngolo ngame yo ko do me buru ta kele te fe nyala mogoro kolo maru manire Chokora ba Chokora ba minanga kundro na e bariga Usman ba bariga ro e bariga Ma fala si bari bariga Sogon daga turu Chokora jagite Ko baga sigi ro bagita Chokora ki bariga minanga kundro na e bariga Chokora nene madon so mona fi mega petri wala ye don so mona fabu so ko di war ko de akana bila warti ila we benelongo to bla de do so ngani na do so ngani ngole abire sigi baru ela o do kambe kay mangalon ko ma chaba ko do falle do bidangare chokora jagite imam ko ko tren kambe siya ba fete kambe kay mangalon ko ma alana mo ko da ma bela kanya kado ke fandane kado ke famare kado ke funadi kado ke dindigiri kado ke fugare de kado ke nolomare Chokora jagite Naloma mi yanga jemana ko abe manga male numu me naloma numu ite sala de bada na ita se muru da ita se jile da na ta ko fa frolo ay bada je kana ya la ma Nyama ba ro kai ma adro sama ba ro kai ma mo ko ta ro Chokora ba ri mangara ngela ay bariga Fili bola le. Bala kimbe ka fo. Chokora jagite. Dunun tra fala mo mi e wo e mandene wo so dunun tra fala so ko fala ye be manga. Ale dunun mande
sogofagangoni ye dunudi ale dununga de sogofagafoni ye dunudi fajiri dalla dununga ilekune do dununga urafe dalla dununga dugutala la dununga mboli jone muro dununga mbole do sebro dunzu mana ke dunna ngula fanna ne ngula banda kamugule ja biribiri kamore fajo so bulugo ne ngono ne ke den sabana do wabla kurone ko sa jubani da wuya ba barba baski ka ko kada sumune to so so mugo kere te galanda ko sabu jage te jogoro ko dum mamba jeli gale no sabude ko jugo jeli gale no sabude jogoro jage te don so bramun ngiya ka singili gabiri mari nyabiri maka bulu kele gabiri made more fa kullan no yiri ka nya kele bidiri da to kele ga iga siri fana dire jaga jaba ko du su te bala ko bini no re ko ga karana de ne so nam na wulele lo bini no ka ne to zaba ne le fura ni na te saba le wale chokoro la le tro fura tu kro te chokoro kele be jita bulu ta bulu fo Allah gafo du je wo maniye kele na bla bela do zo manga kele la toma ma be do su ke do de ko wala na bela do zo kele la toma ba be do so fere ro karane lo yini ngala na ya mo do ya le na jokro jagite karande de du su ibulo to karande me kele wurudi karande si da kara mo nyogo bo na jokro na fili bo nyogo ma fili de bi nyogo mo so ko ya bo ko tere Yenga sabare ye jere girina mamu so jere bulu jere girina mo ge jere bulu jere girina wala fa jere bulu jere girina di bi ma ge jina bulu la jere girina manga fa ga jina jere girina daga fa ga jina chokora jagide iyandele sigirela chokora ngone ngone ngara ne baraka kara mo di nyalulo ne bedo so ngone nyakilengi a beni alaja nele karana mako ko flo chokora inesu karane kramo ndam mande man wasa ko la kamera na man ko na tunune tibere ya ko wala bar faru ne la bala jima sigine bala diro fo yoro kramo ko sumale ya problem la chokora ni wala Mali jogora jogora ni wala Frafina jogora jogora ni su Afriki jogora le jogora ni wala jogora ki to mala le tan ngone se man fiye su ni ngade be ko fuka ngone fiye ta kai da dulu na mare fa dai ne dulu karabininga daga tara fara dununga senze fara dununga chokora ma dununga karabini moya junga ye dununga na chokora ko kai tulu karabini ga senze fara dununga le feli baga dununga ye ti de bi ala le to dununga sagana tra faga dununga chiki kamere faga dununga joko wala baye faga dununga wala kala faga dununga joko Abraham Corona, Natural Dunuga. Caracarabane, Dunuga. Udumani Masanoga. Masara Dunuga. Mamuru Siri Dunuga Jogo. Yama Dunuga Jogo. Sama bale dunuga sama. Mangai ma dunuga na jage je fale tulu kara dinika.
Jogara kai maya dunu buka. Jogara jage tembu buka. Mangala badunu ajogo. Bagaya badunu na jage de flale tulo karabinga. Adreno jogara tulo ngale fayu tulo. Soko me mo yalla. Soko buri bagato mo yalla jinde bolo. Walana jogora to ngale na to jogo me manaye jogo muri bada to mo je mo jaga tulo ngale fe jogora tulo ngale fe wala kala me manaye wala kala muri bada to mo je ka dinde ko Adreno marana jogara to galene na to shigi ni maye shigi buri baga to mo yango de baro Adreno marana jogara to galene to ne mo yalla to buri baga to mo yango de baro jogara to no ngale fanyo jogo ni mo yalla jogo buri baga to adreno marana jogara to ngale fanyo jogo ni mo yalla jogo buri baga to mo yango de adreno ngale to na to adreno jogara an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ni ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn waati ye ale na ni cogo ka ban ka donso den n'a ba bɛɛ lajɛlen fo somadenw bɛɛ lajɛlen k'aw fo Tagata Mori bɛɛ dɔnkotigi fɛn bɛ jamana in kɔnɔ fɛn b'a fɔ tu i b'a fɔ ta an bɛ foli ani tani bila ka taa bɛɛ lajɛlen ma ka fɔ bɛɛ lajɛlen k'aw dansɔgɔ aw ni ko nin tun ye bita in an b'a kuncɛ yan nɔ an bɛ bɛɛ fo bɛɛ araba tarata o tarata nɛgɛ kaɲa 21 segin bɛ k'a kan juma o juma nɛgɛ kaɲa 21 aw bɛ sɔgɔ Muso TV la ni maa min b'a fɛ k'an sɔrɔ ka hakilina wɛrɛ di an ma numéro min n'a filɛ dugumala in na aw b'o wele aw b'a hakilina ta k'a d'a ma ka dugawu ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ an bɛ dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen an bɛ dugawu ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ télé in ala ka ɲɛta ala ka a di an n'a bɛɛ lajɛlen ma an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen k'aw dansɔgɔ aw ni ko